Niger finitigi fanga ye laseli kɛ alamisa don ko a ye fanga kura sigi sen kan. Mɔgɔ 21 ka kɛɲɛ ni jamana fangatigi kura General Abdurahmane Tiani ka sariya ye. Nigeria farafinna tilebiyanfan jamanaw fanatigiw sera Abuja bi alamisa don ka kuma u ka jaabi kan kalo tɛmɛnen sɔrɔdasiw ka fanga minani kan Niger jamana kan. Uganda jamanatigi Yoweri Museveni ye a jalaki bi alamisa diɲɛ waribon ka latigɛ min bɛ a ka nafolo kura jɔli dabila ka kɛɲɛ ni sariya gɛlɛn dɔ ye min bɔra cɛ tɛ musoya LGBT kɛlɛli la min tɛmɛna jamana kɔnɔ kalo la. Libi Tunisie jamana fila bɛ a jira bi alamisa don k'u bɛna u ka baaraw tila ka sigiyɔrɔ di farafinna jamanaden 100 caman ma minnu ka ca Saheli kɔrɔnyanfan jamanaw ye. Sudan jamana ka kɛlɛ min kɛra kalo caman kɔnɔ o ye kalanko siratigɛ min tun bɛ ka segin o y'o kalanso caman datugu k'u bila ka baara la ko kura.